Voilà, Ahmed Daloua de Issoufou Diallo ka sayɛlɛ ma kɛnɛ kan. Bɛɛ président sera o de kama bɛɛ bɛ kulu minɛn kɔnɔ k'a jira ko sayɛlɛma ko tulonkɛfɛn tɛ. Masakɛ i sen da duguma i n'a kan kan. A tɛ min kɔ a tɛ min ɲɛ presse bɛnnen b'o de ma. Président na mɔgɔw fo. K'a fɔ président ye mɔgɔw fo. Voilà, c'est le major. Anta. Donc, Ouais, il does what? Oui, j'ai compris. Voilà, Eh, comment danser? Comment aller? Ouais, alors, bon, voilà, on va pas là-bas. D'accord.
Voilà.